ya o résultat ko ye ni an bɔra yen nɔ an bɛna se an ka lakana tigilamɔgɔw ma n'o ye an ka jamana faamaw ye force armée malienne ni an bɔra yen nɔ an bɛna se AES jamana ma olu ka coopération o ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ la ni an bɔra yen nɔ an bɛna se Orange mɔgɔw ma u ni boycott ni ɲɔgɔn cɛ la ko volume ka ɲi volume ma ɲi nɔ ni an bɔra yen nɔ an bɛna se an ka ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma n'o dɔ ye shisha ko ye. Aujourd'hui, nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population, qui est Global Jari Service. Où la rapidité, la confiance, la qualité sont devenus essentiels. Global Jari Service se distingue par son professionnalisme et son savoir-faire. L'entreprise accompagne ses clients avec efficacité, respect et responsabilité afin de répondre à leurs besoins dans les meilleures conditions. Choisir Global Jari Service, c'est de choisir la qualité du service, la confiance, la rapidité et la satisfaction. L'entreprise reste disponible et attentive pour toutes vos demandes. Vous cherchez un service fiable et professionnel, alors n'hésitez plus. Faites confiance à Jari Service. Jari Service, votre partenaire de confiance. Jari Service, votre partenaire de joie. N'hésitez plus. Contactez-nous ou bien. Ni candidat mi be fɛ ka taga i ka jaabi lajɛ jaabi bɔlen don plateforme bɛɛ lajɛlen sanfɛ ani u b'a kalanso yɔrɔ la ni an bɔra yen nɔ an bɛna se an ka faamaw ma aw k'a dɔn ko an ka faamaw kelen bɛ ka wulikajɔ sabati hali bi jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka lakana sabati ka sécurité renforcer ka population protéger ani ka se ka groupe arméw kɛlɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni an bɔra yen nɔ an bɛna se AES jamana ma n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye ni jamana saba bɛ ka u ka coopération renforcer u ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛla la sécurité ko la Alliance des États du Sahel cadre kɔnɔna na Alliance des États du Sahel cadre kɔnɔna na n'u kɛlen don ka cɛsiri kɛ ka se ka lutter contre les groupes armés terroristes. Ni an bɔra yen nɔ an bɛna se boycott Mali ani Orange Mali ka publication ma ni tile filanin na publication caman bɛ ka cari réseau fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko mardi juillet kalo tile 11 san 2026 ni boycott mɔgɔw kelen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ko maa si kana transfert kɛ ka don Orange kun maa si kana se ka crédit san connexion b'o cogoya kelen na ani appel Orange service yɔrɔ. Boycott mɔgɔw ko k'a ɲininen don maliyɛn den bɛɛ fɛ ko bɛɛ k'i ka piste bɔ les 10 horaires la ka taa se fo les 11 horaires ma ka sababuya kɛ u ka service n'o ye Orange Mali ye k'a ka gɛlɛn kojugu. Ni an bɔra yen nɔ an bɛna an kuncɛ ni ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ye n'o dɔ ye shisha ye ni o kɛlen don ka interdit jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la nin shisha ko in hukumu kɔnɔna na. Ni tɛgɛ dali kɛra i kan ka nin fɛn kofɔlen in to i bolo n'o de ye shisha ye k'i bɛ se ka problème sɔrɔ fo ka taa se fangalataga ma ani wari caman sarali ma. Ni mɔgɔ min mago bɛ téléphone pochette la walima incassable a kɛra marque suguya o suguya ye i k'i teliya i ka Gakou business secret aw k'a dɔn ko produit de qualité de b'ale bolo wa sɔngɔ damatɛmɛdiya la a bɛ d'i ma avec satisfaction et garantie. A kɛra téléphone suguya o suguya ye a pochette bɛ sɔrɔ Gakou service la walima ni mago bɛ incassable la ka taa d'i ma i sigiyɔrɔ fɛnɛ na o fɛnɛ bɛ se ka kɛ aw bɛ numéro ta ka weleli kɛ u ka nɛgɛjuru sira 84 44 12 60 n'i ko incassable ɲuman ni pochette ɲuman i ko Gakou service. Merci. Nin kun ye aw ka bi kunnafoniya ye k'a lase aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la.